Gafu e kɔni ta bɛ k'i tilen k'o fɔ Lala ɲɛna ten tɔ. N ye n tilen k'a f'a ye kɛ, o ye kojugu de ya. Gafu kɔni ma ca dɛ. E yɛrɛ bɛ denko in bɛɛ kalama so kɔnɔna in na yan nɔ, den kelen bɛ ne bolo, a tɛn'o fana faga k'o di ne ma dɛ. Gafu den kelen ko tɛ koyi, e b'a kalama tigitigi ko Bɛngali ye ne maminɛ kɛlɛ, Bɛngali kan ka ne furu de. Fɛn min yɛrɛ b'o tɛ ka sigi sen kan, e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko an bɛ ɲɔgɔn bolo a minɛ o ta tɛ bɔ sisi tɛ minɛ. Ɔ ni e tila ka na o kɔrɔmuso fana dɔgɔya, o tɛna fɛɛrɛ dɔ kɛ ko tɔ la Gafu, nin kɔni ma ca Ɔ ne. e n'a sɔrɔ furu t'a sɛbɛ ma de, sinon nin n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la, ne ye n ta de fɔ. O kɔni y'a kɛ a ma diya ne ye. Ee cɛ, Mamitu, n mami yɛrɛ bɔra sisan ɲɔgɔn kan sisan, n ka cɛ, i b'a mami cogo min na, n ka cɛ, hali n'i ye fiɲɛ dɔ ye, n ka cɛ, i b'a dɔn ko mami kɔnɔma don. N ka cɛ, mami ko dabila ba. Ee. Ee, n'i ye mami yɛrɛ a fɔ ne ɲɛna k'a k'a tɛ ne fɛ, hali mami woro ne fɛ, e bɛna i jɔ ne kɔrɔ la mami cɛ, i yɛrɛ fɛ sa. O to tan, o to tan, o ɲɔgɔn tɛ dafa tuguni, bɛɛ b'o kɛ fo Gafu. Ah, ne ye n ta fɔ Bɛngali ɲɛna, o min ye ne dɔ ye, n y'a fɔ a ɲɛna a ka kuma n'a maminɛmuso ye. Grand frère, ne ko e n'i ka muso ye ka ko bɛ cogo di yɛrɛ bi? Non, Zara. Awɔ, Zara kɛ. Cɛ, a mɛnna a bɛ na so, fɛn bɛɛ ta tɛ mɛnɛ, sisi tɛ bɔ. Han, e ka lajɛ, ne yɛrɛ sɛgɛnna ten, n'i m'a lajɛ ten tɔ, e ka lajɛ, ne bɛ bɔ ekɔli la ka tila ka na tobili kɛ, n'i ma Zara ko in ne de ka na ne bɔ baara la, a tiɲɛ na a kuma ka ca ne, grand frère. Ee Tise, i b'a dɔn o dun na grand sœur ye ne wele, a ye kuma min fɔ ne ye, i bɛ Zara grand sœur dɔn yɔrɔ? Kɔtɛ ɲɛtɛ in. Ɔ. Fasamani. Awɔ. O dun na a ye grand sœur den wele, Zara grand sœur den wele k'a b'a ci. Batɔma. Batɔma, a y'a ye a bɛ k'a ci, a ye kuma sugu bɛɛ fɔ grand sœur ma, k'a fɔ k'o kɔnɔ o denwolobali, o tɛna den wolo, o tɛna ale ta dun, subagaya nkalon bɛɛ da grand sœur la. Kuma fosi tɛ yen a ma mun fɔ grand sœur, a fɔtɔ ne yɛrɛ fɛ, grand sœur ye a kasira de. Ee, e bɛ k'o kɔtɛ ɲɛtɛ in ka ko de ta ka Zara lajɛ yan, kana o ko lɛ sa. O kɔni, o ni Zara ni y'a kɔrɔmuso in yɛrɛ tɛ mɔgɔ kelen, on dirait ko muso tɛ bɔ du kelen kɔnɔ yɛrɛ, parce que e ka Zara lajɛ, Zara ye muso ɲuman ni a cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ. Ee, kana na grand sœur ka ko dɔ ta k'o ɲɛsin Zara ma sa, wale. Aa, ne dimina o, ne dimina o, parce que i balima kɔni kungo ye kungo de ye. O ye tiɲɛ ye. Ouais, i balima bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ kɔni, i bɛ toli. Ee, kana na fɔ k'i bɛ nin ko in fɛngɛ, k'i bɛna Zara bila tan tɔ. E tɛ Zara la, a cɛ ka ɲi, muso ɲuman don, a ladamunen don, a nisɔn ka di fɛn bɛɛ, on dirait ko muso tɛ bɔ du kelen kɔnɔ. E kana na grand sœur in ka ko ta ka Zara ka ko kɛ o sa, ayi sa, o man ɲi, hali i k'a jateminɛ. E b'a fɔ balimaya de don, ni balima ye mun f'i ɲɛna, parce que a y'a jira ne la de nin ye ko daminɛ bali n'a daminɛyɔrɔ la, ni ko min wɛrɛ bɔra o kɔnɔ kɔni, o man kan tɛ ka bala nɔ. Ee grand frère, o ye tiɲɛ ye, mais i k'a ko jateminɛ, e tɛ Zara la, Aputu, e bɛna Aputu bila, hali i k'a ko jateminɛ. Grand sœur, i yɛrɛ, petite sœur, i da bala ninnu Aputu ko nin na dɛ. Ayi, a to n da ka bala Aputu ko in na, ko ne fana bɛna taa PVC de kɔnɔ, ko ne kɔrɔkɛ y'a Aputu ta. Ah, sinon ne kun dimina o, ne y'a yira grand sœur la ko n se tɛ fɛnkɛ Zara kɔrɔmuso ta la, mais n se bɛ Zara la. O de y'a to tile fila na ne kun tɛ ka taa fɛ yen quoi. Ee grand frère, n'i m'a lajɛ cɛ, o bɔ a la dɛ, o dabila, o man ɲi dɛ. Ah ok, n'i ko ten, n y'a faamu. Ok, n'i ko ten. Ah, mais an bɛ grand sœur fana deli dɛ. Ah, an bɛ tila ka grand sœur deli a kɔ. Ɔ, problème t'a la, n y'a mɛn. Ɔ grand frère, an tun y'a fɔ cogo min na, n'a kɛra ten a bɛ diya n ye dɛ. Ok, n y'a mɛn, petite sœur. Ee Marie. Zara. Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? I b'a kan? Dɔɔni. K'a kɛra tile fila ye. Walayi. Donc grand frère, n bɛna daga la yen. Ok, Marie, problème a t'a la, kana fɔ ma ye petite sœur. sa. Ok. I n'a fɔ i tɛ yan. Walayi, a bɛ kɛ Ne ka bébé. Noël, e ma mun kɛra? Ça fait une semaine maintenant. I tɛ taa ne fɛ yen nɔ, i tɛ n wele. Wa n'i wele, i tɛ n ka appel ta. Ne nana hali bɛ so kɔnɔ, i b'a fɔ k'i bɔra. Ne ye mun kɛ? Mun kɛra ya quoi? Mun kɛra, e t'a kalama? Ne t'a kalama. I bɛ se k'a fɔ i t'a kalama? Ne t'a kalama, mais a fɔ n ye. E grand sœur nana manamanakan fɔ ne grand sœur ma yan, e bɛ se k'a fɔ i t'o kalama? Han, ne grand sœur ye e grand sœur denmuso wele k'a b'a ci, a y'a lajɔ ka sini ka kuma sugu bɛɛ f'a ma, i kɔnna, i denwolobali, i bɛ ta, i bɛ ta, i subaga, o tɔ la mɔgɔ de bɛ den d'a yɛrɛ ma. Han, Kuma fɛ kɛ mɔgɔ dɔ bɛ den d'a yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ kun ne bolo e furu ne ne furu an kan ka kɛ balimama de e kan ka don ne fɛ yen de e somɔgɔw ne somɔgɔw bɛɛ kan ka kɛ mɔgɔ sugu kelen de han ne tɛ se ka muso ta muso min bɛ ne kɔrɔmuso dɔgɔya non ne tɛ se k'o muso ta muso min bɛ différence don ne somɔgɔw n'u somɔgɔw cɛ ne tɛ se k'o muso ta nin dɔrɔn de kama ne y'a bɛɛ dabila n ko Zara ko bɛ fan fan ko n da t'a la bilen. Bangali Gafu de ye ko kɛ ne kɔrɔmuso de ye Gafu ye tiɲɛ don ne balima de ye Gafu ye mais Gafu ye ko min kɛ e bɛ ka na ne accuser Gafu kama est ce que ne de y'a kɛ yan Gafu yɛrɛ ye kuma in fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ b'a dɔn walahi ne ni Ala cɛla la ne ye min kɛ ka Gafu jaabi e Bangali ka ko la e Bangali e fɛrɛla ne ma bi dɛ n'a fɔra ko ne ye ban diɲɛ cɛ bɛɛ la fo e Bangali e bɛ ka tila ka na ne lasegin ka nin sinikan kuma fɔ ne ɲɛna Bangali a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini Gafu de ye ko kɛ e mais Ala k'i sara Bangali. Ala yɛrɛ ala n'u ye u ka kojugu kɛ sa u b'u sigi k'u yɛrɛ la kasi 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 u bɛ bama ɲɛjibɔw kɛ i b'a kalama kalabanciya de b'i la kalabanciya de b'i la. Ne yɛrɛ ne min ko bɛ dabila ka n sigi k'e Bangali ka n ban diɲɛ cɛ bɛɛ la k'e Bangali bɛ tila ka nin ko sugu kɛ ne la tun walayi bilayi tɛ ne yɛrɛ walayi e Ala ne de tun ye n bangebagaw kuma lamɛn a tun tɛ se nin bɛɛ ma. Zara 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 tɔla dimina la. N bila ka b'i bolo n bila. Zara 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 tɛ yan Zara tɛ yan. Zara, o tuma mun de tɛmɛ e ni Bɛngali cɛ? A ma kɛ cogo la Mari. Ee ayi, e ma don tantɔ. E bɛ se ka bɔ tantɔ cogo di? E don cogo ni e bɔ cogo tɛ kelen ye. Mari, Bangali de ne yɛlɛ yiri ju sanfɛ k'a tigɛ ne. Bangali ninnu ni Gafu b'u ka ko kɛ. Bangali yɛrɛ ma kɛ Gafu la, Lala ni Gafu de kɛlɛla. Bangali bɛna ne minɛ o kuma ma Mari. Ee ayi, a jo t'o la, jo t'o la. I ma sa han, han Zara i ma n bɛ tila ka kuma a fɛ nin ko nin na yan. Mari. Ne dun kun ye kuma nin fɔ a ɲɛna. Ne y'a fɔ a ɲɛna n k'a kana e minɛ Gafu ka ko ninnu ma. Gafu yɛrɛ kɔni ah. Mari, i kɔrɔkɛ de ye Bangali ye dɛ. Mais an fana k'an sigi an ka nin kɔ lajɛ. Ni nin fana falenna min na, Bangali fana bɛna dɔn ne fana ye mɔgɔ min ye. Ee Zoli, e y'a pucɛ e bɛna taa ka ne kɔrɔkɛ to kan'o kɛ sa i ma hun. O tuma grand frère mun de kɛra? Ne ye min sera bolitɔ la ka taa yan fɛ ne bɛ k'a wele o ma aw fɔra ɲɔgɔn kɔ de yan. Ee grand frère ne dun kun ye kuma nin f'i ɲɛna dɛ n k'i k'a jateminɛ n dun y'a f'i ɲɛna dɛ ne yɛrɛ fɛnɛ ne yɛrɛ fɛnɛ. Ee Zoliba, kan jumɛn de bɛ yen i bɛ ka taa min? Payi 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 Zara ne yɛrɛ mago tun b'e la. A kɛra cogo di? Zara e bɛ tantɔ de wa? Tantɔ cogo di? Zara e m'a dɔn e tɛ miiri. E m'a dɔn e tɛ tasi. Ne bolo n k'e ye hɔrɔn de ye ja e ye hɔrɔn kolon de ye. Zara hali ɲamakala ka fisa ni e ye. Zara, ne ka kɔnɔmaya ko kuma bɛ mun ni dugu kɔnɔ? Ni e tɛ, mɔgɔ si tɛ ne ka kɔnɔmaya ko kalama. Zara, ne dara e de la ka n gundo fɔ e ye. E fɛnɛ bɛ bɔ ni ne ye. Ne bolo ko e ye ne nin ye ja, e ye ne jugu de ye. Zara, tiɲɛ na, ne kun t'a dɔn k'i bɛ taa. Walayi, hali ni mɔgɔ tun y'a fɔ ko e Zara bɛ nin kɛnɛ na, ne kun tɛ taa la f'i kɛlen k'a kɛnɛ na. Fo n'a sɔrɔ e ma ne yira diɲɛ na, fo n'a sɔrɔ. Zara, ne bolo e bɛ e de bɛ kɛ ne sutarabaga ye. Ja, e de bɛna ne da lɛfɛ kɔnɔ ka yɛlɛ ni ne ye. N y'i koɲa yira Ala la. Fo n'a sɔrɔ i ma ne tɔɲɔ, Zara, ne tɛ yafa i ma, parce que i ye n yira diɲɛ na. N tɛ yafa i ma. I y'a kɛ, a ma diya n ye a fɔlɔ n'a la. Mami, e bɛ ka ne de kɛ. Mami, ayi, i kana taa dɛ, i jɔ de. Mami, e bɛ ka ne de kɛ nafigiya. Mami, e ma miiri dɛ. Mami, e gundo min bɛ ne kɔnɔ, ne Zara kɔnɔ bi, an bɛ don min na ko bi. Mami, e gundo min bɛ ne kɔnɔ, e y'i ka kuma minnu fɔ ne ta, e delila k'a mɛn jɔn da ko Zara y'a fɔ ko mami bɛ tan, a bɛ tan? E bolo ko mɔgɔw bɛ k'i ka kɔnɔmaya kuma fɔ ko ne de y'a fɔ wa? Mais mami, e de ma miiri. Walayi bilayi, mami ma miiri. Mais mami, fo n'a sɔrɔ k'e m'a fɔ. Fo n'a sɔrɔ. Ni e Mami, m'a ayi, fɔ, eh, ni mami, e m'a fɔ, ne bɛ ne jɔn- lamɛn, i bɛ ne lamɛn de, i fana ne lamɛn de. Mami, fo n'a sɔrɔ, mami, ne fana de y'i ka kɔnɔmaya ko kuma ta k'i da bɛɛ kɔnɔ ya, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, ka yɛlɛ n'i ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Mami, n'a sɔrɔ k'o fɛnɛ ma kɛ, mami, k'o sen yɛlɛ o bolo deli, mami, walayi bilayi, mami, Ala k'i sara. Ala k'i sara n'i y'a jigin. Mami, walayi, Ala k'i sara. Mami, e ma ne sara I y'a ni fɔ. ɲuman ye dɛ. I Mais y'a ne bɛ fɔ. taga E ka jɔ ne b'i ne ne la. kungo to ɲɔgɔn na.